n'an ka diplomate ta bɔ kɔkɔrɔ donni kama n'u b'a wele ko CDM nanzarakan na o ɲɛma ka dangan ye Ala ka hakili ɲuman di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Premier ministre bɔra ka kuma min kɛ nin kuma tɛ ɲɛma ka kuma ye. Jamana in bɛ cogo min bi jamana in mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Jamana ɲɛmaaw ka taasira kan ka kɛ o de. Ale bɔra ka kuma minnu fɔ a ye fujinɛ kuma de fɔ. Kuma minnu bɛ se ka jamanadenw jigi lamisɛnya. Kuma minnu bɛ se ka a to Mali ye bɔra diɲɛ min kɔnɔ Mali bɛ ka bɔ diɲɛ min kɔnɔ ni diɲɛmaa bɛ ka ɲɛbɔ Mali fɛ a bɛ se ka mɔgɔw siga nka Premier ministre ka nin wale a tɛ bali ne la. A bɔra jɛkulu min yɛrɛ kɛra sababu ye k'a lanasi a bɛ jɔ yɔrɔ min na bi o jɛkulu a m'o yɛrɛ to yen a y'a kɛ cogo bɛɛ la o jɛkulu in fara. Mun de la e yɛrɛ bolo a kun man ka nin kɛ munna? A man ka nin kɛ o dusukasi kuma de don munna ale bɛ ka nin wale ninnu fɔ ale bɛ ka nin fɔ bi munna n'i tɛ jɛgɛ fɛ e dun bɛ jɛgɛ bɛ mɔnkulu min kɔnɔ e b'o kɔnɔ i tɛ bɔ munna ale tɛ ka bɔ munna bi ale bɛ bi de ma kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ nin kuma ninnu fɔ n bɛ misali ta a ko élection réforme léger min kɛra k'ale yɛrɛ y'o mɛn télé la mɔgɔ tɔw de nɔfɛ a kan k'a yɛrɛ ɲininka munna o fana bɛ kɛ n'i y'a ye sigana nana i n'i ka ɲɛma cɛ i b'a sɔrɔ i ye danaya baliya wale dɔ de kɛ o tɛ se ka kɛ ten gansanw. Premier ministre o y'an ka kulu yɛrɛ ka hakilina ye a kan ka wala ne tɛmɛ n'a dɛsɛra a ka bɔ yen nɔ o ka fisa ni kuma caman ye a kana jamana in fujini jamana in mago bɛ basigi de la sisan.